Bamako ana lamini cɛ ni muso denmisɛnnin mabakɔrɔ Bɔkari Tarawele ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan jɛka fɔ ka kunnafoni bala k'a daminɛ ntɛnɛn ni ka taa bila juma Bɔkari Tarawele du bɛɛ ti gɛlɛnni sɔrɔ wo kɔnɔ bi muranin banna kumakanw yɛlɛmalen bɛɛ Bɔkari o tɛ ban ko la sabu jikunanw binna ka ban Bɔkari bi sɔgɔmada na baara taabolo filɛ maa saba baara don nɛgɛ a bɛ Jibi Jakite bolo janko lamɛnbaaw bɛ se ka kumakan sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan e ni ne tuguni an bɛ kɛnɛba in kan ka lamɛnbaaw tulo kan karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ taama la n'o ye nansara jamana ye min ye taama kɛrɛnkɛrɛnnen ni Ala ni kira sɔnna ma an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati n'a nataw la o tuma min ye kunnafoni ye a kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn politiki kuma lakana kuma référendum kuma a ka ca fo k'a dama tɛmɛ e ko cogo di k'a fɔ Jibi y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Wajabate ne ko bala cogo bɛɛ di wari ne bɛ tigɛ don joona lundi fana maa min ye sɛbɛnni k'a tɔgɔ Yusufu Kamara wari a ko Lamini Seydou Tarawele wari an b'a fɔ sa ko Mali minisiri kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Lamini Seydou Tarawele wari ale de tun y'an ka kuranko ni jiko an'an ka dugujukɔrɔ nafolo o minisiri ye sɛbɛnnikɛla ko hakili lajiginna kabini Mokutari Wani ale ka gouvernement transition n'ale bolo tara ka d'a kan ni ka bila ni jɔyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko Mokutari Wani ale bɔlen an bɛ don min na ko bi Sogɛli Kokala Mayiga ale fana ye a ka danaya kurakuraya kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ Bɔkari min ye Lamini Seydou Tarawele ye i b'a ye k'a fɔ k'a ni finitigilakaw u ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ Bɔkari n'i ye jateminɛ kɛ ko de ye manja las'a ma ni ka ni gouvernement fila ko baaraw boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko Lamini Seydou Tarawele Bɔkari n'a dun mɛn k'a fɔ k'ale bɛ jɔyɔrɔ belebeleba la Bɔkari waati dɔ bɛ se Mali kɔnɔ san o san n'o ye funteni waati kurantigɛ banbali ni jitigɛ banbali Bɔkari ɲinanta ko laada bɛna se ka kɛ wa sɛbɛnnikɛla ko ɲinanta yɛrɛ ko e k'o ma juguya ni san tɛmɛn'o ye de ye Lamini Seydou Tarawele ale bɛ yɔrɔ jumɛn na Bɔkari a dɛsɛra wa walima hakilina jumɛn b'a la kuranko ni jiko la sɛbɛnnikɛla ko a bɛ ɲɛfɔ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Lamini Seydou Tarawele Bɔkari ale kɔni y'a ka démission na bɛn n'o ye baara bila sɛbɛn ye a ko mɛkalo tile 31 Bɔkari ni k'a kɛ lettre ye k'a ta ka taa d'a ka gouvernement ɲɛmaa ma n'o ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga k'a yira k'a fɔ monsieur le premier ministre jamanakuntigi ye danaya da e kan e fana ye danaya da ne kan ala ni baara min taara k'a di ne ma jamana ka baara don o tuma ne kɔni dɛsɛra k'a kɛ o tuma baara bila sɛbɛn filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔ bɛɛ la Sogɛli Kokala Mayiga a ko n y'a minɛ ni n bolo fila ye wa n jɛna n'a ye ko ye n ye sira d'i ma ka tila k'i fo k'i waleɲuman dɔn jamanakuntigi yɛrɛ b'i fo i ka nin hakilina in na sɛbɛnnikɛla ko Lamini Seydou Tarawele Bɔkari n'i y'a ka baara bila sɛbɛn lajɛ Bɔkari kuma dɔw b'a kɔnɔ kuma kologirinw don k'a yira k'a fɔ Bɔkari a bɛ komi a sɛbɛkɔrɔ diminen don a ko n'i ye baara yɛrɛ kɛcogo lajɛ Bɔkari k'ale tun ye laɲini dɔ kɛ min ye EDM SA ye ni k'a kɔkɔrɔma don kura ye ka bɔ EDM na ka kɛ EDM kura ye Bɔkari min kɔni ye présidence ye k'u y'u sen da o kan a cogo di a m'a fɔ ko Assimi ye 6 milliards di yan ko k'o don taji la wa i tɛ nɛ ale de bɛ k'a ka ɲɛfɔli kɛ cogo di galon bɛ da la wa i sabali wa maa min tun ye ministre n'a bɛ k'a ka kuma ɲɛfɔ i b'o de lamɛn fɔlɔ o fana nafura dama kana bugɔ sisan la an ye gɛlɛya min ye kurantigɛ ko in na a ma k'e ɲɛna wa Bɔkari Tarawele Mali kɔ kan Yusufu Kamara ko a ko Lamini Seydou Tarawele a ko hakilina min tun b'ale la k'a ɲɛsin EDM ma ni présidence yɛrɛ ma sɔn o ma u y'ale dimi k'ale funu k'ale ɲigin présidence ma sɔn k'a da kun jumɛn na mun na présidence y'i sen don EDM SA o ɲɛnɛmayali la Bɔkari kulu de bɛ se k'o jaabi sɛbɛnnikɛla ko o dɔrɔn tɛ koyi n'i ye jateminɛ kɛ min y'an ka dugujukɔrɔ nafolo ye Bɔkari k'a daminɛ sanu manganɛsi ka taa bila pétrole n'a ɲɔgɔnna tɔw la Bɔkari k'a kun kɛn bɛ k'a hakilina dɔ fana ta k'olu sɛgɛrɛ a ko présidence fana o sama ka bɔ a bolo ni ka taa n'o ye a kɛrɛfɛ Bɔkari k'ale fana da b'o la Lamini Seydou Tarawele ale kɔni ta bi komi Sonsanniba ka kɔmɔko kɔmɔ m'a bɔ ko Sonsanniba k'a dogo sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔyɔrɔ kumaba caman bɛ yen Bɔkari n'o ɲɛmaya tun bɛ Lamini Seydou Tarawele bolo Bɔkari min ye présidence n'o ye masakɛ ka dagayɔrɔ yɛrɛ ye u y'o sama ka bɔ ministre bolo Bɔkari kulu yɛrɛ de da b'o gestion na o kuma de bɛ ɲɛnabɔ olu bolo ministre a k'i sen b'o la kuran de b'a la ka tigɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Lamini Seydou Tarawele Bɔkari n'a dun ma k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ caman minɛlen b'a la Bɔkari a ko sigikun kɔni t'ale la bilen o tuma ale kɔni mangoya tan bɛ k'a sɛgɛrɛ a ye yafa ɲini yɛrɛ kɛ malidenw fɛ waati dɔ la k'a yira k'a fɔ kurantigɛ banbali min filɛ nin ye k'a
ɲɛsin jamana ma a ko n'ale tun ye Ala ye k'a tun bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa courant kana tigɛ malidenw na courant mana tigɛ tɔɔrɔ ni degun ni nisɔngoya mun b'a kɔnɔ k'ale b'a dɔn ko ye o tuma ko ale seko tɛ wakati k'ale ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa courant kana tigɛ nka ko maa seko tɛ min ye k'i tɛ se k'o bali sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Lamini Seydou Traoré a ko ale ka kan ka min kɛ a ka kan ka min fɔ Boubacar k'a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ɛlɛ ni ko nɛgɛtigɛyɔrɔ ye fanda ye o tuma k'ale kɔni bɛ ministre so in kunna ten n'o tɛ k'ale kɔni jɔyɔrɔ kɔni ko ka dɔgɔ kosɛbɛ min ye baara ye Boubacar n'a dun man k'a fɔ ko baara kɔni a tɛ ka k'a kɛcogo la ko dɔwɛrɛ kɔni t'ale bolo k'a tigɛ n'a sen ko ka yafa ɲini malidenw fɛ ni k'a ta k'a di u ma k'a kɔ kɛ bɔ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Yusufu Kamara ale ka sɛbɛnni don Bojabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon Alpha Seso nin y'a ka fasiri ye Alpha ko min ye M5 RP Mali kura n'o ye M5 RP bolofara filanan ye e ko olu ka san yɛlɛma san saba sɔrɔ san yɛlɛma o ɲɛnajɛw bolodala ni k'o kɛ barodalasigi ye u yɛrɛ jabala ba la jabala min ni fara an ka wuli n'o ye Parti des forces alternatives pour le renouveau et l'alternance n'an k'a ma ko fara an ka wuli olu jabala la Amdalayi n'i y'a ta k'a lajɛ i ma se kɔrɔ kɛrɛfɛla la baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ ye wa kɛnɛ in kɔnɔna na ɲɛmaaba n'o ye Modibo Esidi bɛ ye ka taa se Maître Mohamed Ali Bacili ma ka taa se Cheikh Umar Sissogo ma ani Madame Sikayatou Sow ani maaba caman nin bɛɛ lajɛlen dun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ye wa u y'a jira fana k'a fɔ min ye laseli caman ye datula o la jamana maracogo min ye an ka foroba nafolo ye o bɛ jogojuguya cogo min na da donna nin bɛɛ lajɛlen na min ye u ka nin tɔn ka san saba sɔrɔ o ɲaɲalu senfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye premier ministre kɔrɔ Modibo Sidi bɛ ye fulakɛ a y'a jira k'a fɔ min ye jamana ye ko min ye fɔlɔfɔlɔ a bɛ datu min na o de ye anw ka finitigilakaw ye forces armées maliennes n'o ye faama ye u bɛ wuli ka jɔ min na transition mɔɔw kɛn bɛ k'u kɔkɔrɔma don ni minɛnkɔrɔ sali ye cogo min na k'u bɛ fo o la ko bawo hali ni olu sigilen ye kɛnɛ kan bi ko dɔ de kɛn bɛ ka jamana kanako ni ka o ta bala dɔ de b'a la k'a nin di waasa jamanadenw ka taa ni ka sigi o bɛ se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na ko nka ko n'i y'a lajɛ ko nin fɛn in ɲɛna o t'a jira k'a fɔ fɛn caman bɛ yen k'olu ɲɛna koyi a datula fɛn wɛrɛ min na o de ye constitution kura constitution kura in ko min kɔni ni a hakilinaw da la ko kabi a ta hakilinaw ta waati olu kɔni bɛ camancɛla fanga ɲɛmɔgɔw nɔfɛ u b'a la k'u senkɔrɔma don don wa ko min kɛla sabu ye ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Ala ka hinɛ a la k'a ka fanga dafiri n'o ye M5 RP kɔrɔ ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ o kɔnɔna na yan'u ka taa M5 RP Mali kura ni ka taa o sigi wa n'i y'a ko lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye jamana in ye k'a bɛ dengan dɔn na halisa min ye sɔrɔ taabolo ye ka taa se ko jɛndo anw yɛrɛ an sago b'an yɛrɛ la sisan wa min ye anw ni maa minnu bɛ baara kɛ n'o y'an jɛkɛɲɔgɔnw ye jamana ni jamana wɛrɛ minnu bɛ teriya la anw yɛrɛ de b'o sugandi an yɛrɛ ye maa tɛ n'a ka wajibiya ko ni ko wɛrɛw ta ni k'o cogo an kunna o taabolo in o fana u y'u da don a la ni ka o ko in ni k'a maana kosɛbɛ wa u y'u da se fɛn min ma kɛrɛnkɛrɛnya la n'o tɛ bɔ maaninfinw hakili la o de ye ko min ye kalata min n'o boloda bɛ ka bila juin kalo in tile 18 nata la san 2023 n'a bɛ kɛ sabu ye jamanaden cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka taa hakilina di ni sɛbɛnfura dɔ tali ye n b'a fɛ wali n t'a fɛ n'o ye élection référendaire ye wa n'i ye ko in lajɛ u ko k'olu fɛla ko tɛ koyi ko bawo k'a ko daminɛ fura dama kana bugɔ sisan la olu ye laɲini caman kɛ ka ɲɛsin u ma wa o laɲini na i b'a ye k'a fɔ u ka laɲiniw caman bɛ u ma ta bala ko wa ko jamana in k'a kɛn bɛ fɛn min ye kuma maanifin tɛ se la ka kuma ka wasa tugun ko bɔn min ye jamana ye a marabaaw kɔni kɛn bɛ ka jamana kɛ siranyanfɛ ye n'i kumana bɛɛ i da n'i ma don bara kɔnɔna na e na minɛ ni ka t'i kɔ sɛmɛ kaso kɔnɔna na wa o dɔ bɛ tali kɛ Arasi Baji ka taabolo kan min ye poivron Rose Dumbuya ye da tun n'o fana ka taabolo la o ni min kɛla sabu ye min ye parti sadi o président Dr Umaru Mariko o kɔni fana ka kuma kɛla sabu ye k'a kɛ ka jamana bila ni ka t'i ɲɛma dogo fan wɛrɛ fɛ da tula nin bɛɛ lajɛlen na wa ko min y'an ka kiiri ko ye ko kiiri k'a ka banba halisa min ye ninkura fiyɛli y'an ka kiiri bulonw na hali n'a sɔrɔla kɔsa in na conseil
de la magistrature o sigila senga no nyama yɛrɛ kun bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa bolo colonel Assimi Goïta a kɛla sabu ye minnu bɛ an ka tribunaliw kɔnɔna na n'o y'an ka kiiribulonw ye u caman kɔni y'u jɔyɔrɔ bila ka jɔyɔrɔw falen waasa min ye baara kɛcogo ɲuman ye o bɛ se ka ɲɛ cogo min na ko nka ko n'a taw ta olu b'a fɔ u ka tɔndenw ye min ye juin kalo in tile 18 nata ye san 2023 ko maa si kana bɔ ko ka taa kala ta ni constitution kura in a taabolo kan nin ye n ko ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Alpha Sesso a ka fasiri don Bokar Traoré bili sanfɛ bolila b'a danyɔrɔ dɔn l'indépendant tuguni maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Mohamed Aïdara Sirifukɛ Bokar Traoré a ko bɔn kɛrɛfɛ i da kasa bɛɛ o ye tiɲɛ ye nka bɔn kɛrɛfɛ i ɲɛ kasa bɛɛ n'i ma bɔ kɛrɛfɛ o b'i fa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min ye jamana ka sariya sunba kura ye Bokar Traoré an n'o wote tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa sɛbɛnnikɛla ko Bokar n b'a fɛ n t'a fɛ samasamani kɛnɛ o dayɛlɛlen bɛɛ a ko sibiri don Bokar min ye senidi faso yiriwatɔn Bokar ba ye k'a fɔ CICB kɔnɔna la u tun kɛn bɛ ka wele bila jama ma politiquement ministre ka taa bila société civile ani kunnafonidilaw Bokar ni senidi faso yiriwatɔn fɔra Bokar hakili bɛ jigin a dankɔrɔba belebele la n'o ye maître Muntaka Tall sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma tigi tun ye maître Muntaka Tall ye Bokar a wasalen a ye kuma ta a ko a bɛ foli ni tanni ta Bokar ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Bokar jamana ministre minnu y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka taa kɛnɛ kan ka taa bila société civile ani parti politiques ani tɔn minnu bɛ wuli ka jɔ la min ye référendum constitution kurako ye o kuma n'u bɛɛ lajɛlen ko oui anw de b'a fɛ a ka d'an ye constitution yi a ka tɛmɛ min ye kunnafonidilaw ye ka na ka ko tɔ la Bokar ko baara o baara n'a bɛ kɛ ko ɲinɛ man ka kɛ kunnafonidilaw kɔ maître Muntaka Tall a ko ale bɛ sigi kɛnɛ o kɛnɛ kan a tɛ ɲinɛ kunnafonidilaw kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko a b'a fɔ a wasa kɔnɔna la Bokar min ye jamana ka constitution ye Bokar ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye kuma dɔ de bɛ fɔ k'a yira k'a fɔ fanga min bɛ yen Bokar n'a ma sigi kalafili kɔnɔna la k'a ma ɲi ka maga constitution na Bokar k'a bɛ hakililajigi kɛ juin kalo dɔ tile 2 san 1974 Bokar k'an tun bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min tun bɛ jamana kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen b'o dɔn n'o ye Musa Tarawele ye o kuma ko maga kɛra constitution na sɛbɛnnikɛla ko a ko 1992 Bokar transition kɔnɔna la Amadu Tumani Ture tun bɛ waati min na k'o tun ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye maga kɛra constitution na sɛbɛnnikɛla ko bi colonel Assimi Goïta o tile Bokar n'an filɛ 2023 la ni maga kɛra constitution na ko nin y'a siɲɛ gale wa a baara ta kɔrɔfɔ ye a jɛ bɛ b'a fɔ nɔnɔ passe kana siga sɛbɛnnikɛla ko Muntaka Tall a ye wulibali fɔ koyi wulibali don dɛ wa kuma min n'a man di tulo ye a bɛ pa i tulo piyan a b'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko Bokar min ye Ba Muntaka ye a y'a yira k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ Mali kɔnɔ koyi a ko waati gɛlɛnw Mali ka sariya sun yɛlɛma bi don a la a ko colonel Assimi Goïta Bokar a ye hakilina mun ta nin ye Bokar ko ale b'a jukɔrɔma tintin a b'a fɛ a diinɛ n'a ŋaniya Bokar a ka tɔn terilakaw Bokar ko sabu ale y'i sigi ka jateminɛ kɛ ale ye maître ye avocat do Bokar a tɛ don ko la kunfɛ Bokar min ye sariya ye a b'o dɔn Mali a taabolo ɲuman a y'a lajɛ furutututu Bokar ni ka bɛɛ lajɛlen kalan a jɔjan a jɔsurun Bokar ni k'a lajɛ ko fɛn o fɛn b'a kɔnɔna la malidenw ka nafa ni hɛrɛ ni tɔnɔ de don ko juguman t'a kɔnɔ Ba Muntaka ko ten sɛbɛnnikɛla ko a ko samasamani bɛ min nɔfɛ n'o ye laïcité ye Bokar ko laïcité kɔni o kuma k'a fɔra fɔcogo min na Bokar ko de y'a kɛcogo ye koyi Mali tɛ diinɛ jamana ye ko misali la Arabi Saoudite ye diinɛ jamana ye u ka kalanw u ka sariya u ka kiiriw u ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni diinɛ baara ye ko Mali t'o ye Mali ye jamana min ye diinɛ bɛɛ lajɛlen dama ka kan la Bokar i mana kɛ taabolo la k'i b'i ka taabolo baara kɛ o kuma k'o ye kojugu ye wa maa kana dangari kɛ maa la bɛɛ ka tɛmɛ n'i ka hakilina ye jamana tɛ baara kɛ ni maa kelen ka hakilina ye jamana bɛ baara kɛ ni foroba hakilina ye sɛbɛnnikɛla ko o sama-sama yɔrɔ bɛ min Ba Muntaka ka kuma don a ko Bokar n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min kɔni an ka jamana ye Bokar an ka jateminɛ k'a yira k'a fɔ min kɔni Mali kura ye Bokar n'o de bɛ an bɛɛ lajɛlen da kɔnɔna la n'o de ka d'an ye o baaraw ka boloda a ko ni hakilina ye Mali kura ye majɛ caman tun bɛ constitution kɔrɔnin na Bokar k'a bɛɛ lajɛlen dilanna ka ban nin kura in kɔnɔna la nka ko maanifinya Bokar ko fɛn min dafalen don o de ye Ala ye n'o tɛ jɔnni an bɛ ko kɛ Bokar ko fiɲɛ bɛ yaala sɛbɛnnikɛla ko
a ko Ba Muntaka y'a yira k'a fɔ maliden minnu tun bɛ jamana kɔfɛ wari i b'a ye k'a fɔ jate kun t'olu ka kalafili la nka ko ze in na maa minnu bɛ kɔfɛ n'a ka d'u ye u bɛna ka na kɛ ɲɛmaa ye jamana kɔnɔ yan assemblée nationale u bɛna kɛ député o ma bɔ yen sénateur u bɛn'o ɲini conseil économique social la u bɛn'o ɲini maire u bɛn'o ɲini ministeriya hali jamanakuntigiya ambassadeur Bɔkari k'u bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye kuma banna ye Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Bɔkari ko jɔn de fɛsɛfɛsɛra kɛrɛfɛ a ko constitution kura in kɔnɔna la Bɔkari nin ye tibarikala ani kunnaja ye ni k'a ɲɛsin an ka jamana ma Bɔkari nka ko mana kɛ cogo o cogo bɛɛ lajɛlen tɛ se ka don da kelen fɛ nka min kɔni ye wi ye ale danba la tigɛlen b'a kan wi kɔni k'a bɛ kɛ ko la mandi ye wa k'a bɛ passer kalo tile 18 Bɔkari min ye jamanadenw ye k'a bɛ bɛɛ lajɛlen wele ale maître Muntaka Tall Ba Muntaka ko ten ko wi kɔni a bɛ bɛɛ wele bɛɛ k'i bolo dɔgɔnin da wi kan bon ne bɛ min f'i ɲɛna maa o maa bɛ yen n'o kun t'a fɛ nin bɛɛ lajɛlen ko sisan k'an bɛ taa ta kojugu n bɛ min kɔni fɔ baara min kan ka kɛ le 18 juin kɔfɛ dɛ o baaraw fɛɛrɛ ka tigɛ kabini sisan an kana bila retard n'o tɛ nin discours banna ka ban kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Mohamed Aïdara ale ka sɛbɛnni don an bɛ taa jibi fan fɛ jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔkari Tarawele i tɛgɛ don Bɔjawatɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le focus n'i ye Sidi Yeya Jalo nin y'a ka fasiri ye Sidi ko k'an ka taa an ka muso ni den ani denbaya olu bɛ u ka hakɛw bɛ lafasa ministériso min na k'an ka taa ye n'o ye ministère de l'enfant ministère de la femme de l'enfant et de la famille min ɲɛma o ye madame Wajije Fune Kulubali n'i y'a ta k'a lajɛ ko yalima Wajije a donnen gouvernement de transition in na o k'a tun bɛ wuli ka jɔ min na n'a tun bɛ kumaba den min na ko yalima ko kumaw tununna na wa ko walima a donnen kɔ kilimu de y'a sɔrɔ wa n'o o kɛla sababu ye ni k'a daminɛ a la bawo ministériso ka di so in ka di V8 ka di ministériso ka di an bɛ to ka taa ministériso ninnu na n'a fɔra ko ministre bɛ na o recevoir jango a yɛrɛ ka bureau kɔnɔ cɛ bɔ a nɛma bɛ yen i b'a fɔ ko glace kuru bɛ ka jigin subhanallah yo en kadi ko o y'a sɔrɔ sabasabani bɛɛ kun de ni o mobili bɛ a fɔ ɲɛna ko mobili tile bɛ ɲini k'i kun de tebi jango minnu bɛ moto la yen kadi tɛmɛna ye wa n'ale ma jangi i mana to ka tan ta i bɛ se ka sunɔgɔ i bɛ sunɔgɔ fantas no mango min ye Sidi Yeya Jalo ye fulakɛ ko yalima ko min ye madame Wajije Fune Kulubali ko yalima k'a ɲinɛ b'a ka fɔtaw kɔ wa a ye wulikajɔ min kɛ boulevard de l'indépendance la u taara lansara minnu seli ye kuma minnu kun b'a da kɔnɔna na min ye musow ka hakɛ o bɛ se ka lafasa cogo min na min ye jamana marabaga kɔrɔw ye ni Ala ma hinɛna Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la a ye wulikajɔ minnu kɛ o ka fanga binni na ko yalima k'a ɲinɛ bɛ a taabolo kɔ wa fasiri kɛbaa ye ɲininkali kɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye madame Wajije Fune Kulubali ye a ka ni san 2 transition ka gouvernement in kɔnɔna na ko a ma foyi kɛ fɛn min bɛ se ka kɛ n balakaw olu nimisi wasa ko ye wa hali kɔsada in na min ye référendum ko kuma min n'o labɛnw n'o yɛrɛ ɲɛfɔ baaraw bɛ sen na n'a kan ka boloda ka bɛn ni juin kalo tile 18 nata ye san 2023 ko ale de kun kan ka bɔ ka min ye an balakaw ye ka kuma u fɛ min ye npogotigiw ye minnu si sen bɛ wote ye ka kuma u fɛ ko wa ko baara min filɛ nin k'a fari fan b'o la a tɛ k'o baara fana kɛ wa ko depuis a nafura dama kana bugɔ sisan la a nalen département in ɲɛmaya la kana bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ baara o baara bɛ yen n'o kun boloda mɛ hali cabinet k'a dɛsɛla k'o sigi sen kan a nana cabinet kɔrɔlen min sɔrɔ yen a wajibiyala ni ka baara kɛ ni olu ye wa diɲɛ don o don i ka maa nalen tɛ maa min ye n'e ko k'e k'o don i dungo da fɛ yalima k'aw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ waati dɔw la wa o furugu o bɛ ministériso in kɔnɔna na wa ko n'i ye Wajije ka taabolo lajɛ n'o ye Fune Kulubali ye madame Wajije a ka taabolo kɔni ale kɔni yɛrɛ kunin kelen ko a b'o de la a tɛ maa kumakan lamɛn a tɛ baara kɛ ni maa hakilina ye ko yalima ko jɔn kɛ bɛ k'a sutara dɛ ni ministériso in na
ima ko M5 ya ndabe sama o M5 ministre du M5 RP abora ka yala olu de nové misali ani hakil nanjigi ko wasa ka se ka ke ministre de la femme de la femme de l'enfant de la famille ko fo ka ta sur la ibola muso jekulu dola i ka tabulu jira ye olu ka hakil la fasalila ina fo ay misali ta ma chamanga no ye madame Sina Damba ye kata se Alwata Aissata Isaima kata se madame Traoré Oumou Tourema ani Bundufune sama nunu bela jelembe muso jakulu nyema yaula yu tabulo jira madame Damile Nimatuso lahara aya sego ke gamake ministre mi yeni ma ko abeke chukudi mi yeni ma ko fole nunu ye datula munu ndo ala sita ko olu bele jilen yu ujeni yoro fi muso jakulu nyema yaula ton jakulu muso jakulu ga ton nyema yaula ayo uyuke ka uga haga ulla sabati ko ga ko mi ye funa kulubali madam wajije ka na fura da mani sida je akon nali ko ngara jigi waro ba o departement mo wera ta do ka be fo mandituma tumanituma da bebo ayera kungangi joro minjira ni constitution fait referendum koina no e constitution kura hagilna nyini di ko a joro ka maye wa ministry chama be o baga tabulo ina ga tengo ni shimba ledla ba abe ministry so mi ngula o maude hage ka cha ka teme jamana de famba chama ga ni ye muzovo ka ton kovo ka demba ya kovo ene muzovo ka dengo fe ma fa kovo ye dugu be soro iye dugu be mine ena fara ki ga barake eleni ka bwa ka so vewiti katikati sumale nga takana blaka biro sumale ko aka sebeli do ke papier do kai baraji ki wati mana se kata kalo mana sa ki tegeja koso bara bana do ma démission rendia kali de sera wa afana ga turu be abina le doni ye faziri ke bai no e sidi ye ya ay jalo ye ko ma ko fele ko yale makabi na tabulu yele mawa wati ni do na to konna no ta ka tala bara mingama atala kumi ngama traiso move M5 RP mauye dana min daga kerangera ni docteur Sogel ko kala maiga ko yale makamu jigi warwa ni ngali fleni ni ngwe sabai na ya sama ga bole focus kono sidi ye ya jalo aga faziri le malien botore mami sebeni ka to ko YM bori ako mune bembala beni dugu flani nywanche bori no ye sido ale ni blafaraye sebeni kala ko ako ni ye sido laje bori kilomètre tan ni doni bori iba kilomètre bisaba bonyango obani bugoni che bori sido doko sido ba sebeni kala ko ako dugu mundo minye commune ka chef lieu do bori bay ka fo dugu chama ni be ani dugu munu be ka danche bo bori mi dugu ko kele o de bani dugu chama che sebeni kala ko ako minye sido ba bori trawde ibaye ka fo araba temene no bena mekalo klim mugani nani ma bori ko ala de ko na kan na ye non te dugu fla be no ye sido ye bori ale ni blafara bori ko adugu don kunta kisi nyogomo sebeni kala ko bori ni ye ko tabolo laje ako min ko ni ye dugu ko kele ako obeni dugu ni nyonche obe sigi nyogonya la bori san keme yirika bori gashima ke bori ni ya laje furubu ni nyonche bori balmaya teriya ni belajele sinzine me kosube sebeni kala yira ka fo ni ye sido laje bori no oluka dugutigi o ye dumu yala kaw ye ako ni ye blafara laje bori oluka dugutigi la kaw o ye kulubalu ye ko dumu ya ni kulubalivu bori sinanguya be o kuma min ye sinanguya ye o desera ka kelen duga bori ni ya laje kelen be talike munka ko sido kaw bori ulude koni u ka yoro fere ka dun ka ban ka ta do sigi nyogon ka yoro la o tebe sebeni ngala ko sigi nyogon na masmale u ka espace veru u ka furo bori u bisinga wartigi do yu bina metri da bori ninka na yoro suma u luka dugukulo kan u ko ni bisika ketodi ka u ka buna ku sago kana do anga yoro la ne nyedo na dai sebeni ngala ko kangari da chien kele u ma me kangari da chien fla amanya minko u ya yira ka fo nulu ye mama ko ni u ka soforo kuna bori toro kuna fen yiro tigila min sigilenga jana jole sebeni ngala ko u ya fo to na eko
bogari abara kumena kɛ ko ye sabu ni ye ko tabolo lajɛ bogari min kɔni ye yɔrɔ caman de be u ferela k'u nafolo minɛ min ye bilafarakaw ko maa minnu ye wari minɛ a ye wari di maa minnu ma a ye ta ka wari minɛ dɛ sabu an ka fa dugukolo abada maa si tɛ nin sigi a kɔnɔ yan ka sɔrɔ an ka yamaruya tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin don ye kɛlɛ yɛrɛ kɔni wulila don min na bogari b'a ye k'a fɔ min kɔni arabaw araba bogari min kɔni sidokaw ye bogari olu kɔni ka jua bogari o jua bɛ sigi sen kan bogari n'i y'a lajɛ min ye o jua kɔni araba fɛ bogari dafe dugu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ na n'o ye juakun ani juakun ye n'an k'a ma ko foire hebdomadaire min ye o sugu belebeleba in ye bogari b'a ye k'a fɔ dugudenw nana n'o ye bilafarakaw ye sidokaw ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ u y'u labɛn bogari min kɔni ye ka muru bese bogari fɛn fɛn b'u bolo marabafɛn na bogari u y'o ta ni ka se ka ni dugudenw sɛgɛrɛ bogari u bɛ se ka minnu ci u bɛ se ka minnu bagabaga k'a yira k'a fɔ aw de bɛ ka anw ye nafolo minɛ maa minnu na aw de bɛ k'olu bali k'u ka baara kɛ k'a yira k'a fɔ k'aw de ta dugukolo ye aw ta ye dugukolo yɔrɔ jumɛn na dugukolo ye anw de ta ye aw ye dunan ye anw de yɔrɔtigi ye anw de ye kotigibatigi ye bogari i b'a ye k'a fɔ o kuma kɔni o nana gɛrɛntɛ kosɛbɛ min ye bilafara fana dugutigi ye ale ye kibaruya mɛn k'a yira k'a fɔ ko sidoka k'ale ka dugudenw tasuma b'u la ye a y'a ka dugudenw na wuli a ko denmisɛnw a ye wuli bese ni marifa fɛn fɛn bɛ yen a y'a bɛɛ lajɛlen ta a ka wuli joona a ka sidow ma gɛn o tuma a ka taa gɛri kɛ gɛri sɛbɛnnikɛla ko bogari olu fana y'u duru u ka bese ni u ka ntamaw kɔrɔ a n'u ka biɲɛw bogari sɛbɛnnikɛla ko u nana surunya min ye sido la waati min na sabu kilomɛtiri 3 dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bogari min kɔni ye Buguni gendarme ye olu ye kibaruya mɛn waati min na olu bolila ka na don u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni gendarme tun ma se u se waati k'a tun bɛ kɛ goloba kɛnɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko muru ni marifa bese ni tama bogari dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ o maaw bolo k'u ɲɛ jɔ ɲɔgɔnna wamani sɛbɛnnikɛla ko o tɛ ɲuman kɛnɛ ye dɛ a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sido ani dugu dɔ ye ni ɲɔgɔnna kɛ ka tɛmɛ n'o ye tekelo ye bogari ko fana labanna kɛlɛ jugu la a ko sido ni bilafara fana filɛ k'a daminɛ bogari ko sido ni maaw de bɛ dugukolo kɛlɛ la tuma bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ bogari min ye sidokaw ka mairie kɔrɔ dɔ bɛ yen bogari ko dugudenw yɛrɛ y'o minɛ dugukolo feere la k'a ba dɛbɛ ci fo k'a da joli la fo k'a da basi kɛnɛ na sɛbɛnnikɛla ko a ko dugukolo ŋanamu walifɛn ta bɔsimolobolo bogari ka t'i bin walifɛn kan ka sɔrɔ i ta tɛ bogari ko de ɲɔ ɲalen bɛ min ye maa dɔw bolo sido nka sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ sɔn ka k'a da yɛlɛ sabu jamana ɲɛmaaw olu da donna ko la ka ban ko bɛna layi ji ɲɛma jɔlen na min ta ye min ye o ka bila o minɛn kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ maliyɛn kɔnɔ YM ale ka sɛbɛnni don YM ka fara maliyɛn fasirijɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ bɔ jabate ko ten n'i y'i tɛmɛtɔla ye cɛ dɔ la ka taa dɔ fa i tɛmɛna min i tigɛ n b'o de la n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le sirso mariyamu sisɔgɔ nin y'a ka fasiri ye min ye mariyamu ye a ko min ye kayi ni bamakɔ o furanjɛ nɛgɛsira e ko tɛrɛn a tɛna sisifili daminɛ tuguni wa ka bila min ye juin kalo in tile 9 san 2023 n'i ye ko in ta k'a lajɛ jumadon don bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na a bɛ komi tɛrɛn taali min kɛ n'a ma segin fɔlɔ n'a bɔra kayi nin kɔ k'i kunda faaba kan n'o ye bamakɔ ye o kɔni o n'a kɛ baara wulilen ye min ye société du patrimoine ferroviaire du Mali n'an ko Sopafer o kɔni ale bɛna san 3 kɛ nin baara in a bɛ ta ka kalifa a la wa san 3 mana ban min ye sɛgɛsɛgɛliw ni fɛsɛfɛsɛliw ye n'an bɛ wele ko évaluation o baaraw bɛ boloda n'a kan ka danaya kan ka kuraya tugun ka da Sopafer kan danaya bɛ kuraya wa n'a tɛ kuraya taabolo wɛrɛ na ɲini waasa terrain a kana jɔ tuguni wa n'i ye an ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ an ka minɛnko ni bolimafɛnko ni taamako ma n'o ye madame Danbele Madina Sisɔgɔ ye ale kɔni ye kɔrɔfɔ in bɔ ni k'a da u ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ minisiriw fɛ n'a ɲɛmaya bɛ ta ka di jamanakuntigi ma n'o ye colonel Asim Goyita ye o kɛla ka bɛn ni mɛkalo tile 31 tɛmɛlen san 2023 wa a y'a jira fana k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen labɛnlen don terrain kunkolo nin bɛɛ lajɛlen larawela k'o sɛgɛsɛgɛ waasa baara mana daminɛ a kana kɛ jigi waaro ye a man ye Madina ye n'o ye madame Danbele Madina Sisɔgɔ ye ministre de l'équipement des transports a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye gare ninnu ye n'o de ye Kayi Kita fɔ Kulukoro ni région fila a cogo di arayi bɛ bilen yan Bamakɔ Kulukoro o yɛrɛ wulila mɛnna o bɔ a la o bɔ a la ni nɛgɛ kolo gɛlɛn ninnu Kayi Bamakɔ dan Bamakɔ Kayi Bamakɔ cogo di kuma i ti yan de n'an tilala t'a lajɛ t'a lajɛ n'o tɛ yɔrɔ in na ye zone ɲɛsira in kan ye
ni yɛlɛ n'a yɛrɛ i kan k'i gosi filɛ n'i bɛ ka taa malilɛ usine fɛ ni i numan lajɛ i b'a ye dɔ kɛn bɛ ka kogo belebele dɔ kɔnɔ bi arayi kan o ye arayi kɔrɔba ye arayi kɔrɔba o wulila a mɛnna pewu maliyɛn tɛmɛ n'a ye anw ko terrain ka wuli anw b'a la ka terrain bɛ boli nɛgɛ a bɛ wuli dɛ a bɛ bɔ Kayi ka na da Bamakɔ Kulukɔrɔ sen bɔra la a bɛ wuli a bɛ wuli dɛ a bɛ ma Kulukɔrɔkaw ni terrain man kan ayiwa madame Danbɛlɛ Madina Sisoko ani i ka baara wulilen tugun anw bɛ ka kule an ka goudron kow la n'a fɔra ko terrain bɛna wuli o nisɔndiya bɛ maaw na n'o ko tilala ka taa kɛ nin fana région dɔ bɛ tigɛ ka bɔ a la o tɛ bɛn dɛ min ye Madina ye a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye terrain ye k'a bɛ wuli juma nata ka bɔ Kayi k'i kun da Faba kan komi e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan min ye Kulukɔrɔ ye k'o se o bɔ b'a la fɔlɔ a di sɛbɛn bɛ dɛ Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla b'a sɛbɛn kɛ terrain kun kan ka taa yen nka i b'a sɔrɔ ale fana ɲinɛna de ko Kulukɔrɔ arayi wulila Bɔkari min bɛ fɔ nin ko la Bɔkari min bɛ fɔ nin na siran dɔ bɛ yen siran jatigɛ dɔ bɛ yen cogo di Madina ye koba de kɛ n'i y'a mɛn ko Madina fɔlɔ Asimi de ye koba kɛ Sogɛli ye koba kɛ ka na Madina la Bɔkari ka terrain wuli Bɔkari a bɛ na ni soulagement min ye a bɛ na ni lafiya ni fiɲɛbɔda min ye a ka di duguden bɛɛ ye a ka d'an bɛɛ ye nka ga min bɛ yen Bɔkari cheminot cɛkɔrɔbaw ko maakɔrɔba de bɛ fɛn finman jeninen dɔn siga t'o la u ko k'a daminɛ Diboli ka na bila fo Kulukɔrɔ cheminot cɛkɔrɔbaw ko npɔn 1000 ani 87 ko de bɛ sira la cheminot cɛkɔrɔbaw ko ten npɔn 1000 1087 npɔn o npɔn ninnu u bɛ cogo di bi olu lajɛra o ye ta kan ka lajɛ o ye fɔlɔ ye filanan arayi min filɛ nin ye arayi kelen min dalen filɛ nin ye ko arayi nɔnɔ k'a nɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen k'o kɛra i b'a fɔ ko kele a jegelela arayi nɔnɔ k'a nɔ ko arayi dun ye fɛn min ye ni tile ganna ko arayi bɛ kurukuru i b'a fɔ ko sa bɛ ka taama a b'a fɔ ko n'i ye nɛgɛ bila fan kɔnɔ o tuma arayi nɔni npɔn dɔw bɛ yen olu t'u dabolo kan Bɔkari ka terrain lawuli kura ye ko jateminɛ kɛra nin bɛɛ la kangarida don dɛ ayiwa a ko ɲɛ kangarida don maakɔrɔ dun tɛ kuma u kunfɛ tɛmɛ n'a ye Bɔjabate min ye fasirikɛla kɛbaa ye n'o ye Mariam Sisoko ye Mariam ko min ye juma nata ye n'o bɛ bɛn juin kalo tile 9 ma san 2023 ko bɛɛ lajɛlen kɔni ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na bawo terrain bɛ tɛmɛ dugu o dugu la a bɛ fiɲɛ minɛ sanga ninnu n'o ye escalier a b'o kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a ka taama in senfɛ o kɔni o maaw bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na wa min ye sanni feerew ye ka taa kɛ feerekɛla kumaba ni misɛnman bɛɛ lajɛlen kɔni bɛɛ lajɛlen sewalen don o ka ko in k'a tɛna na kɛ jigi wɔɔrɔ ye dɛ ko bawo ni terrain wulila maaw ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na ka bali ka kɛ dolokunja ko ye k'a ko k'a bɛ gɛlɛya min ye Madina n'a nɔfɛmaw ye k'o ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ danaya min kɔni t'a mɛn ka da Madina kan a ka jija k'a minɛ a fa bawo min ye terrain ye n'a wulila ka bɔ jumadon Kayi région na k'i kunda Faba kan ko jɔn ko Ala nin ka kɛ terrain marchandise n'o ye terrain commercial ye nin ka k'a wulilen ye min bɛ se ka kɛ sabu ye jamanaden minnu bɛ yen n'olu dayirimɛ dulon bɛ terrain ka wulili la ale ni olu fana k'u ta sɔrɔ ka dun ten sa nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ les sources kɔnɔna na Mariam Sisoko a ka fasiri don Bɔkari Tarawele an bɛ taa Jibi fan fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na don bɛ tin gɛlɛnni sɔrɔ wo kɔnɔ bi muranin bɛ an na i bɛ mura fura dɔn wa jɛgɛwala naji forontoma Jibi Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bɔjabate n taara nɔnɔ dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ Bɔkari a tɔgɔ ye ko Mahamani Ture Bɔkari a ko e sigi min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye n'o ye faama ye Bɔkari n'i ye nin jɔkun laban in lajɛ Bɔkari u ye ŋanaminɛ baaraw boloda sɛbɛnnikɛlaw ko bamanciya wale a tɛ ka kɔtigɛ wa min ye an ka faamaw fana ye olu ka sebaya fana tɛ ka kɔtigɛ sɛbɛnnikɛlaw ko a ko min ye jɔkun a daminɛ waati ye i b'a ye k'a fɔ jɔkun furancɛ daminɛ Bɔkari commissariat de police de bila Bɔkari bamanciw ye bamanciya wale tani ka yen sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛlaw ko bamanci minnu taara ye Bɔkari b'a ye k'a fɔ u tun bɛ mɔbiliw de la min kɔni ye mugu ye Bɔkari u talen u y'a wuli marifakisɛ kɔni o de nɔ yera fan bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛlaw ko polisiw tun tɛ daga sunɔgɔ la o tuma u y'u banban k'u sinsin
sɛbɛnnikɛla ko u y'a wuli polisiw yɛrɛ y'a wuli la bari min kɔni an ka polisiw ye sa ma a bɛ se k'a fɔ hali ni tiɲɛni caman kɛra u yɔrɔ nka min kɔni ye bamanciw ye u sago n'u dɔngɔ o bɛ se ka sɔrɔ o tuma a ko n'i ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ pickup 5 bari bamanciw tun labɛnnen bɛ kɛlɛkɛminɛnjugubaw de b'a kɔnɔ u y'u kunda san ale fana kan n'o ye san polisiso ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye nɛgɛdenw ye kisɛma don na la bari u ni an ka finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko u y'u senfa min ye faama ye ale kɔni wulila sa bɔgɔri ni k'u gɛn k'u mɔmɔ sɛbɛnnikɛla ko boliti dankɛ i b'a ye k'a fɔ bolo taara ka da bamanci dɔw kan ale ni an ka marifa dɔw tun bɛ u tun y'olu ta n'o ye PKM bɔgɔri ka taa bila pistolet mitrailleur la bɔgɔri olu kɔni minɛna ni ka segin n'olu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni kɛra sa ko de kɛra kinikini ye a ko min ye so kɔni ye se kɔni kɛra o ma kosɛbɛ n'u ka mugu jugu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye faama ye bɔgɔri olu kɔni wulila ni ka munumunu salo boloda k'a kɛ fiyentɔ bere ye bɔgɔri munumunu u tɛ pan yɔrɔ kunna bɔgɔri ni ka yɔrɔw ka don ɲɔgɔn na ka daminɛ mɛ kalo tile 20 bɔgɔri sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jɔnjori lajɛ ale bɛ tɛnɛnkun o marabolo la u y'u munumunu k'o furancɛw bɛɛ lajɛlen mɔmɔ ka ban bɔgɔri u bɔra ni min ye o de ye bamanciw ye u ye bolo ta ka da maa caman kan minnu ye siganamaw ye bɔgɔri janko bɛ se k'olu bila ɲininkali minɛn kɔnɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko min ye jɔnjori tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bɛ kalo tile 21 bɔgɔri u ka munumunu salo la u taara yɔrɔ min na o ye Masina ye Masina fɛnɛ u ye maa kelen jogina bɔgɔri u ye bolo ta ka da maa damadɔ kan i b'a ye k'a fɔ moto dɔw fɛnɛ kɔni u y'olu fileni ka u sen kɛ kɔ kɛ bɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ jugu bɔgɔri u ka ko a ka caya kosɛbɛ a ko u ye munumunu salo fɛnɛ bolo da yɔrɔ jumɛn na o ye birinki wɛrɛ bɔgɔri ale kɔni fɛnɛ bɛ yɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla ka kuma na i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen jamana camancɛ ye o tuma u taara bamanciw fɛnɛ dagayɔrɔ dɔ gosi ka bɔ yen mɛ kalo tile 25 bɔgɔri force malienne bɔgɔri u ye wulikajɔ kɛ tuguni ni ka taa yɔrɔ min na o de ye Taka Bignat Kobaka Maliki bɔgɔri o fiyɛfiyɛw kɔnɔna la bɔgɔri olu fɛnɛ bɛ marabolo min kɔnɔ n'i y'a lajɛ bɔgɔri o bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ jamana o camancɛ bolo la bɔgɔri min kɔni bamancɛ wale u sera ka maa 51 u ye tɛgɛ ta ka da o kan min ye balo tɔni 7 bɔgɔri ka taa bila u ye balo minnu minɛ mɔgɔw la k'u ka zaga bɔgɔri ale ni moto 20 bɔɲɔnko sɛbɛnnikɛla ko karido mɛ kalo tile 28 u ye wulikajɔ wɛrɛ kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ min ma o ye Dangantene o bɛ koro marabolo kɔnɔna la u ye torosi maa 6 u y'olu ningɛnɛ karaba min ye moto 5 ye k'o minɛ PM1 ka taa bila chargeur la bɔgɔri ale ni taliki waliki ale ni min ye teni militaire 1 u y'o fɛnɛ minɛ olu la ka fara moto sen 1 kan sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye tulu bouton o 30 bɔɲɔnko u y'o minɛ bouton kelen o kelen u bɛ t'i jɔ 20 litres la bɔgɔri armée y'o salo ka b'u bolo sɛbɛnnikɛla ko kalo tile 29 n'o ye mɛ kalo ka dugu ja tile 30 la bɔgɔri u ye wulikajɔ kɛ tuguni ka ɲɛsin yɔrɔ ma o ye Kokolenge ale bɛ Banɲagara marabolo kɔnɔna la u ye bamanciw dagayɔrɔ dɔ da kolonci ni k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ yen maa kelen k'o minɛ min y'u bolominɛw ye chargeur ka taa bila min ye marifa jugu la sɛbɛnnikɛla k'u ye nin bɛɛ lajɛlen salo bɔgɔri n'i y'a lajɛ min ta bonyara kosɛbɛ mɛ kalo tile 30 faama u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ fɛnɛ ma o ye Degenbere ale bɛ Banɲagara marabolo la bɔgɔri maa kelen terroriste la u y'o fa bɔgɔri min y'u ka munition n'o ye marifa kisɛw ye bɔgɔri u y'o o caman de salo ka taa bila min ye chargeur AK47 bɔgɔri ale ni taliku waliki 2 bɔgɔri ka taa bila téléphone portable o tan bɔɲɔnko la ani balo ka taa bila u ka fɛn wɛrɛw la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ faama bɔgɔri u bɛ ka sanayɛlɛn de sɔrɔ bamanciw ni fale b'u ban sa ma sɔrɔ u si la tununa Mali kɔnɔ nka faama ye ladumu ta bɔgɔri siga kɔni t'a la bamanciw ka dagakisɛ kɔni ka da Mali kan bɔgɔri ko na kɛ sogokan ye ɲinɛ bɛ kow kɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate Mamani Ture Nouvelle Horizon fasɛrɛjɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko les sursaut maa min ka fasiri ye nin ye o ye Mariamu Sisoko ye a ko min ye binganikɛla maa 2 ye moto suyɛnnaw min ye commissariat de 15 bugu ye e k'u ma tɛgɛ da a ŋanamu
mangala ma fila kan wa min ye monsieur MM ye n'a bɛ wele ko Walasi ani AD u tɔgɔ tɔn bɛ gundo la wa n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa ninnu tɛgɛ dalaw kan mais kalo tile 21 tɛmɛlen san 2023 brigade de recherche commissariat de 15 ans Bugu olu de ye nin baara ɲuman kɛ a sɔrɔla mun fɛ min ye lakɔliden dɔ ye ale yɛrɛ ni a jabala o bɛn bɛ Buguba ma i b'a ye k'a fɔ a kɔni tuma ni tuma n'a tɛ taa lakɔliso la a bɛ moto taxi ta ɛlɛni ni k'a dahirimɛ ɲini min ye denbaya dahirimɛ ni ka o ɲini ni maa kofɔlen ninnu nin donni kama a bɔlen a tɛmɛlen kɔ Gabriel Touré da la i b'a ye k'a fɔ nin maa kalabanji ninnu u ye a lajɔ yen va de fɛ arayida daminɛw na k'a fɔ k'olu bɛ taa Buguba la n bɛ taa Buguba la min ye maa kofɔ mototigi ale kɔni a ma gɛlɛya don a la a ye maa in ta u selen kɔ Buguba la i b'a ye k'a fɔ hakilinaw ni ŋaniya wɛrɛw nana a la o y'a sɔrɔ an bɛ nɛgɛ kaɲa 22 la min kɔni senfɛ sa mototigi ka moto o kɔni darakila ka bɔ a bolo wa min ye a taara ka t'i ta da an ka 15 ans Bugu commissariat polisiw a taara a ka kɔrɔfɔ n'o y'a ka déclaration ye a taara i ta da olu tulo kan olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka dɔdɔli Mali kɛ min ye MM ye n'a bɛ wele ko Walasi ani AD ja ninnu de bɛ janfa jugu la ninnu de bɛ maanifinw ji ka b'u ka moto kan ni ka taa n'a ye san tɛ fi kuma tɛ san fiɲɛ ka wuli nka ko n'a jala a bɛ se fila bawo nin ye brigade de recherche min n'o bɛ 15 ans Bugu olu kɔni ka wulikajɔ sabula min ye ni maa kofɔlenw ye tɛgɛ dala u kan wa u ɲininkana u dalakan na nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le sirso kɔnɔ Mariam Sisoko a ka fasiri bon Tarawele kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ dɔw bɛ na dugujɛkan don nin y'o minɛ sani ne ye waleɲuman barika da wari ni k'o lase bɛɛ lajɛlen ma chef d'escadron Lansana Tamba Keita an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn masigikaw fɛ Ela Yusufu Aidara entreprise Yusufu Aidara ale PDG ba don wari ka taa bila Dirisa Kone ale fana bɛ masigi ale ye pétrolier taji feerela don an b'a n'a ka cɛdenw fɔ k'u bɛ lamɛnni na nin waati la ka taji feereyɔrɔ la min ye 3 ciseaux d'or le maestro Bɔgɔri a ye mangoro dɔ d'a ma mangoro in kabini ɲinan dugu jɛra kuma a ma deli k'a ɲɔgɔnna dun a ka mangoro t'u la kɔni o kuma k'a ni ce Elhadji Mohamed Sako n'ale ye mouvement jamana kanu o ɲɛma ni min kɔni Mohamed Sako ye an b'a fɔ ka n'o ye PDG Sako Holding o ɲɛma ba don e ko cogo di Bɔjabate an bɛ min da o kan o de an bɛ taa boutique électronique de la nation na Umar Dia a n'a ka baarakɛlaw n'a balima tɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Tijani Sako Alusalem Warimɛ boutique-tigi dɔ Kalabankɔrɔ tournant na an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Abdramane Sanogo ye chargé de projet dɔ Ageroute k'a fo an kun jɔ Luc Togo a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la Sisa Dani an bɛ a fana fo min ye Togola couture mercerie Togola Amadou Togola ka Magwan dɔ Ɲamakɔrɔ kurani Sarababilenba in da la an bɛ a fana fo élève commissaire Bakari Sidi Jabate ani élève commissaire Dawuda Adama Traoré an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se an dɔɔni ma n'o ye madame Bagayogo maître Awa Jabate ye commune 5 tribunal kɔnɔ bon Traoré nin ye kunnafoni min bɔra ɲɛmaso la ko ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan M5 RP u ka san 3 sɔrɔ hukumu kɔnɔna o kuma k'o ye bi ntɛnɛn don juin kalo tile 5 o kuma k'u kɛmɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma M5 tɔndenw ni maliden bɛɛ lajɛlen centre international de conférence de Bamako la nɛgɛ kaɲɛ 14 ko kɛnɛ bonyana karama bɛɛ talen don k'a di comité stratégie président ma n'o ye Dr Sukali Kokala Mayiga o kuma ko bɛɛ ka bɔ M5 ka bi ɲɛnajɛ o kuma n'o ye san 3 sɔrɔ ɲɛnajɛ o kuma a ka jɛ ka taa kɛ ɲɔgɔn fɛ wari o kuma min ye waati korona ka ban n'Ala ni kira sɔnna ma don n'a nataw la an da don kunnafoni wɛrɛ la o kuma min kɔni ye Canal Plus a ka festival wari kɛnɛ a dayɛlɛlen bɛ nin waati la Bafa ni Kilicɛ don san n'an wulila Burapele ni a ka cɛdenw bɛ n'u sigi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kɔnɔna la ni kunnafoni kelen o bɛ santralama surafana tɔw ma dun sini tarata an bɛ se kɛnɛ kan tuguni Jibi ale tun bolo bɛ nɛgɛ la Bɔkari Tarawele Bɔjabate an de bi kunnafoniw lase an b'a fɔ sa k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa salam Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn tare nin ye kunnafoni duman ye ni ka bɔ Canal Plus yɔrɔ janko ka se ka wasa ni nisɔndiya ta ka aw sɛgɛrɛ jako la an ka jamana in kɔnɔ festival belebele k'a daminɛ juin kalo ka taa bila juillet kalo 2023 jɔn de bɛ fɛ nin ka lakale ɲɛna min ye festival des sports festival des séries n'o ye ka taa bila nisɔndiya la jɔw a dumanw ka taa bila kɛnɛ salenba baaraw